Ambe lameba bela jele fo ku walinyumando kabeni wati chogoya e biye tarata e kalo kile bisabado November kalo samba fla ani muga ani kile Yusu ami fo ki walinyumando ikado ka radio Renouveau FM lameba fo ningu walinyumando yani ikado Renouveau tele ka achogoro benkanya ikado Traoré marhaba somo ka kene marhaba ni mobe mba ikado Yusu ikado ni kunafuni ni awati abise be faransika la amba baile mabamangala jama fama kase kutafa konindo ikafo kunafuni kunda sarati la ikado kunafuni chama mbaba muloko somo ka kene koni montorosité eni ni amesi joba minda ukono de bismillah la josi ki fo ki waliñ mando kala me bani fleba bela jele fu o ni anzigle kuna fo ne keneka ni ala sodan batna ke bashi karna bi dese bi so mo na ngana fla kene kelenga o tike kene langolo ni o ma enine anyi nyu anzora ya annata awai kado na zarakana o ninga alla se bamana ngana mantoro city la khori tata ka kere a demso nu marhabani ma korfo bi bulo aywa Yusu ki fo ki waliñ mando kado danti folimina kuna foni gale ana dimo ko e kamne sa mburange ge ka shu kamne mburange kamne amine bismillah Yusu kado ni ya dia mamina ni barkai indicateur du Renouveau Yusu apmana ko kado jalaki min ndambe ninga bagar tula na jaw segere a Yusu ku kura ka jede ku note kula fasike ba ka pamado Musa M Dambele baramne kala dedo ko minye tenando kalo klemwa ani fla namabru kalo samba fla ani muga ani kele kiri blo do dale na onga jamana kono mamumbe nube ikado kasabi koni wari ka abulu fla la dun jamana ikado alika kasabi ninga anganamu na bulu fla ninga tanu Israel koni ve oluka ekiribu o dale na ko kiriblo adale na o Yusu ikado ka fo bakar tula na jaw kumbe o kiri keneka hal na soro ajanyina kosobe onga ko koni nje la jara bela jilenye sikeba ko jabu kon mbora ka bi o dogungele ngoni ngara sama ni kado apma chama ngoni na o amanya mingo o ko kiri tigala mo we jabu boka yira ka fo bakar tula na jaw ku ko le do nunguje abana Yusu alna soro kabini kiri koni ndamenena kuma chama mvora akoko ni ndala amimbe talike ikado ka fo bakar tula na jaw we nyini ngali chama nta ningu segere usebe koro sege ayelma akokara chogodi oluko ni yajira ka fo uteko ko ngala mo Yusu ku bela jile yajira ka fo kolu note kula minye bakar tula na jaw olu soni siko koko ninga o fasrike ba ko lameli kera fanja manve o maufana ikado ka to mota ko njora akobela jile la halna soro kasabi dunungu ma ko ni ngora ngo daluk nde kena ka mi majira ka fo ni no benina ni yeni wari ndu walma ni yeni wari ngoni stani sra ngoni fe fasrike ba ko ye sara do fana wu soni siko ka kosobe be mi nwele ikado ka fo ko dra o ada wu soni siko ka kosobe ni nga fese lu nu bara bela jele sikisinga o mi nye karo ni kasabi ko ko ni nye o akoni ngara so we ni nga sra chama ngira o ni nga ko bela jele fese ni nga hakinga chama fana boka bi akeneka amanya mingo ko bagara tugola na je ku ko ga ka guje jaba jeledu abara Yusu parce que ba ye ni mai ngoni mfo ako minye ka do soro na dumba maître Laji Traoré o ye ka do soro na dumba do e ale ko ni ya jira ka fo kabini kle folo ka jira ka fo ko ni ngoni be choko mina o ko ika do ko chie be bange koi o ko chie kana che manja aya fo ka jira ka fana fo ko ni chie ko ni ndo o ko kiri ko ni majira ngana na ka mautai ko fa na fo ko da on a gara clip portugais ça que depuis le premier jour du procès je l'ai dit ici que si c'est la vérité de la justice nos clients seront acquittés mais si c'est la vérité des gens ça sera autre chose ako kabine akle follow do ni kiri ubolo sigira singa bakar tola na jow fe surna domba do ale kon mana bakar tola ka surna domba ay mumvo ako ni chien kon ndo Yusu kale ka manunu ku ko be ko ka jede nga na kara mautai ko ko warbe ya ako kon na o we kiri kila ma fo ningu wala nyumando o ka baraka chugo nyumana o ka famuya ani la diria baro bela jele kon na ko jema kun sigimbe ka naje ika do bakar tola ale ka affaire ngo kum kon na o na jira la ka fo chagada chama fana be olu chama kun ngeme ku nye karabo on na yalma ika do senekalaw
min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ kɔɔri baarakɛlaw ani ka dɔn a sɛnɛkɛlaw olu bɛɛ lajɛlen kun ɲɛ k'u ɲɛ munumunu ni ka nin ko in ka a dɔn ni ka a lajɛ a ma ɲɛ min kɔni kɔ ko tiɲɛ zɛrɛnjɛ kɔni bangena min bɛ tali kɛ Bakari Togola la Yusu a n'a tɔɲɔgɔn maa 11 k'u kora ko k'u jɛ k'u jaba jɛya fɛn t'u kɔ fɔ t'u ɲɛ k'a a sendeko la min ye ka dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni fɔra nin cogo in na Yusu u ye baara n'a jɛw kɔni bila ka t'u ka so kari t'u la nɛri t'u la baara banna koyi Ala k'a ko da ja ami Yusu ko dalu jɔnjɔn kun tɛ kɛnɛ ka ye a bɛ fɔ min ma nanzara kan na ko prévu Musa M Dambele baraminɛ kalanden don Bakari Togola n'a jɛw k'u kora ni k'u jɛ k'u jaba jɛya Bakari makɛ a bila a koyi k'a kɔni ko ba pewu fɛn da ko bi fɛn da ko sini fasiri b'a kuma fɔ fasiri b'a kuma fɔ lajɔsi hali bi anw na don fasiri kɔnɔ min ye k'a dɔn an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'u b'a wele ko Mali Teriben Mohamed Saleh ka Anatefa ale kɔni kumana Mali kalafili kan a ko awɔ ni Ala sɔnna a ma jateminɛ min n'o kɔni bolo dalen don ko kalafili a na se ka kɛ février kalo nata wa i k'a dɔn ko kɔni ko ka bɛsɛ bɛɛ ko nka b'a la dɛ min ye Africa News patron min bɛ yen n'o ye i ka dɔn patron kɔrɔ ye ni ale ye ka dɔn représentant secrétaire général à l'ONU de l'Afrique de l'Ouest min ka dɔn n'o bɛ farafinna ka dɔn a tilebiya fan fɛ i ka dɔn ale fana kumana dɛ n'o ye ka dɔn Mohamed Saleh Anatefa a kɔni y'a jira k'a fɔ Mali kalafili min filɛ nin ye ko a ka gɛlɛn a ka se ka kɛ février kalo nata k'a sɔrɔ a kɛ mun ye min ye ka dɔn ni ko taabolo yɛrɛ lajɛ ni ye jamana yɛrɛ kɛcogo lajɛ ni ka kɛla ka ko misɛnninw lajɛ ɲɔjɔsi maa bɛ gwa i kamana nka i k'a dɔn a bɛɛ ta ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ hali n'o kɛra sa nka CEDEAO maaw olu ni Mali u kan ka k'a dɔn Mali de kan ka bɔ ni i k'a dɔn fɛn ye fɛn min n'o bɛ CEDEAO maaw o k'a dɔn olu lasɔn nka i k'a dɔn wuli ka jɔ ta cogo si la fo bɛɛ ani keleya o ka sabati fo maliden bɛɛ lajɛlen ka wuli ɲɔgɔn fɛ ni k'a lajɛ k'a dɔn ni ka taa dangan kelen na walasa i k'a dɔn jɛm se ka kɛ n'a ye cogo min na o tuma k'a dɔn min ye nin maa kofɔlen ale dogolen tɛ maa la dɛ i k'a dɔn a yɛrɛ ye k'a dɔn don caman Mali kɔnɔ Mali ye k'a dɔn kɔrɔ marabolo ani jamajɛ marabolo o mankan min tun bɛ a yɛrɛ ɲin don a la kosɛbɛ k'a dɔn a ko février kalo min filɛ nin ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn ko k'a fɔ ko kalafili bɛ k'a la k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ nka u k'a lajɛ min ye k'a dɔn jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye min ye k'a dɔn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ko n'o kɛra faamuya bɛ sɔrɔ a la i k'a dɔn min ye Kureshi Sise y'ale ka fasire an y'a bɔ Mali Tribune kɔnɔ Yusu n'i y'o bila le Guido ale kuma mɛn an ka to an yɛrɛ fɛ yan Musabugu dɛ anw ka Umaru n'o bɛ Musabugu Umaru ko fɔ a fɔ Imam Umaru Jara Yusu k'a kɔni ye k'a dɔn waleɲumanba dɔ kɛ Yusu a yɛrɛ kalan kɛ lɔgɔliso min na ko kilasi bon 3 o bɛna jɔ o lɔgɔliso kɔnɔna na dɛ fasirikɛba ko a ye faama ye bi barisabula minisiri don min ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mɔ ani maa mun bɛ i k'a dɔn ni kɛlɛ kɛra sababu ye k'u bɔ yɔrɔ wɛrɛw la olu ka kunkanko kibaruya bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Yusu fasirikɛba i k'a dɔn Kureshi Sise a kumana a ko n'i ye nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ jamana faamaw ye nin kuma in kɔni fɔ lɔgɔliso 2000 bɔ ɲɔgɔn ko u n'a fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ni nka caman kɔni la kurakuraya a ko kɔni da la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ lɔgɔlidenw fo laɲiniw ka sabati lɔgɔliden kana tɛmɛ ni lɔgɔlidenw yɛrɛ ta k'a lajɛ i k'a dɔn maa kana caya kosɛbɛ lɔgɔlisow kɔni kɔnɔna na a ka bɛrɛ bɛɛ faamuyali kana fan caman fɛ jamana faamaw kɛn bɛ k'u baaraw sigi sen kan minisiri min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ minisiriya la bi n'a ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni maa mun kɛra kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa mun b'o sigiyɔrɔ la na i k'a dɔn a bɛ kɛnɛya minisiriso kɛrɛ kɔni fɛ Yusu k'a kɔni y'a jira k'a fɔ ale donna i k'a dɔn kilasi bon fɔlɔ la san 1989 grand frère don ale donna san permanent daminɛ 1989 John Umaru ministre excellence 89 oh parce que 89 o y'a sɔrɔ an tilara ekɔli la voilà an den n'u ka sugu fo nka minisiri don o minisiri bɛ maa balidenya la n'a nana so an den don nka n'an taara a ka bureau la monsieur le ministre ah bon so an den don n'an taara a ka bureau la monsieur le ministre
o y'a ka barakɛyɔrɔ ye na maliyɛnw ka ministre do Yusu i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Umaru Jara la a ye ka dɔn kilasi gale a y'o daminɛ san 1989 Musabugu ɔkɔlisoba la a ma dogo maa caman na fatirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ a fana k'a ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin i k'a dɔn a bɔyɔrɔ kɔni mɔ a ye kalan kɛ lɔkɔliso mun na maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ Umaru waati min na a bɛ minisiriya la a fana ye nɔbila ko la a ye baarabaw kɛ min bɛ ka dɔn yiriwa baaraw kɔni ko fɔ sigida kɔnɔna na ni ye i ka dɔn ni kilasi bo 3 ye a kɔni mina jɔ ni k'a bila Musabugu kɔnɔna na Yusu dɔwɛrɛ tɛ i ka dɔn école fondamentale min bɛ anw fɛ yan Yusu kilasi ba n'o bɛ ɔkɔlisoba kɔni ko fɔ k'a dɔ fara dɔ ka Yusu o bɛ na ni i ka dɔn a cayali kɔni ye walasa maaw ka se ka lafiya cogo min na fatirikɛba ko a ko nin jɔli bɛna kɛ sababu ye a ka ŋɔni bɔ i ka dɔn maa caman sen la dɛ a kɛra i ka dɔn lɔkɔli karamɔgɔw yo a kɛra denmansaw yo i ka dɔn Umaru ko k'a fɔ ni ka a wale ɲuman dɔn kuma taara a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la dɛ minisiri min bɛ yen n'a bi wele i ka dɔn k'a fɔ ko Sidibe Dedewu n'o fɔra Yusu bɛ minisiri ko fɔ min na ɲɛsin bɛ kalanko kɔni mɔ ale tun bɛ ale ka kɛnɛ don barisabula ni kalanko fɔra i ka dɔn ale tɔgɔ bɛ fɔ a ko kɔni da la an bɛ don min na komi bi a y'i sɔnni sigi fɛn jumɛn kɔni nka a ko nin tɛ dɔwɛrɛ koyi ale bɛ min fɔ lɔkɔlidenw ye k'u bilasira hakilina ɲumanw na k'u bilasira u ka yiriw turu i n'a fɔ laɲini min kɛra lɔkɔliden kelen yiriden kelen a y'o kuma kɔni fɔ a ko n'an yiri turu fana o bɛ kɛ sababu ye k'an kisi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɔni mɔ a y'i sɔnni sigi o kan kosɛbɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kɔni nka a ko min ye i ka dɔn jamana faama min bɛ i ka dɔn ɲɛmaya la bi n'o bɛ tali kɛ Kolonɛli Asimu Goyita la Yusu k'a kɔni y'a jira k'a fɔ kasabi miliyari 5 bɔ ɲɔgɔn ko o kɔni bɛna ta ni ka lɔkɔliso kɔni k'olu la kurakuraya lɔkɔliso 2000 bɔ ɲɔgɔn ko k'a daminɛ Kayi fo i k'a dɔn k'a fɔ Tawudeni a ko n'u ye nin kuma in kɔni fɔ ka taa bila yɔrɔ caman kɔni na a ko min ye ka dɔn Umaru minisiri y'a fo dɛ ko maa ti bara ɲɔgɔn fo walima i kun ka ɲɔgɔn o y'a ye n'a ma ɲuman kɛ dɛ i ka dɔn minisiri y'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn Sidibe Dedewu y'a jira k'a fɔ ko Umaru m'a ta kun fɛ k'a bila yɔrɔ in na ten koyi a dɔnniya b'a a la a bɛ se k'a tibi taba kun a hakilina bɛ a la a mangama fana bɛ a la a ko ni min ye i k'a dɔn k'a fɔ kalanko kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ n bɔra nin lɔkɔliso in na i k'a dɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ bi k'an kɔfilɛ a la a Yusu ko ka Umaru fo ni ka a wale ɲuman dɔn i k'a dɔn k'a fɔ a ka baara kɛcogo ɲuman na nka min bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma Mali ko kadara kɔnɔna na dɛ kalo 6 bɛ ninnu bolo ka se ka baara kɛ k'a ban pewu a banna kalo 6 kilasi 3 a bɛ kɛ ni wari bɛ di a bɛ kɛ dɛ nka entrepreneur dɔw fana bɛ yen olu kɔlɔsi dɛ a kɔlɔsi dɛ n'o tɛ a bɛ taa san 2 la dɛ u cogo dɔ da a ɲɛsin maire nouveau ma ya koyi entrepreneur y'a jɛgɛ a n'an k'a fɔ an fana se o ye koyi mani kuma i m'a ye ni n nana n bɛ to ka taa ɲɛ kureku k'a lajɛ n k'a bɛ lahala jumɛn na a banna filɛ cogo wɛrɛ bɛ mais filɛba wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la n'a cɛ tɛ n'a cɛ tɛ dɛ lajɔsi fatirikɛba ko ko Umaru fo ni ka a wale ɲuman dɔn monsieur le ministre k'a fɔ a ka wulikajɔ la Umaru ko foli tɛ ale ta ye koyi foli kan ka kɛ jɔn ye a fɔ i k'a dɔn ka fɔ son excellence n'o bɛ Kolonɛli Asimu Goyita ko fɔ a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen k'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn ale de bi sɔn ka maaw lafiya n'o baara kɔni kɛra an ka dɛmɛ baara la lafiya bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔ nka Mali kura ti jɔ cogo si la ko n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana k'a yiriwa i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ka baara don koyi k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na layidu kɔni dara k'a fɔ Umaru Jara Musabugukaw ko Umaru k'a kɔni ye lɔkɔliso kilasi 3 Mali Umaru an k'o fɔ ka da ka di k'a kɔni ye i k'a dɔn kilasi 3 jɔ k'a jira k'a fɔ ale bɔra nin yɔrɔ de la ale ye kalan kɛ nin yɔrɔ in de la a bɛ nin lahalaya la n fana ka dɛmɛ nin a banna n'o tɛ ala ni Muhamadu Wodarago fana ka jɛ kɔnɔ Bulukasomugu tigadɛgɛ kare a y'o kare kɔnɔna garate a banna ji samiyɛ in na ji kun dɔn bɛ k'o sira bɛɛ tigɛ f'i ka mobili i ka mobili kɔnɔbara bɛ to duguma ni bɛɛ a ma fɔ k'i ka taa jamana wari suɲɛ ka na dɛ n'i bɛ cakɛda la ni projet bɛ se ka na cogo cogo i ka sigida ka yiriwa a bɛ se ka yiriwa nana ye fo e fana i mana ta k'a fɔ ko ko karisa bolo dɔ filɛ ko karisa ka waati kɔni k'a kɛra a sera ka nin kɛ mais a ka ɲi i yɛrɛ ma a ka ɲi i ka dɔn i ka kɔlɛw mɔ a ka ɲi i ka dɔn k'a fɔ i ka sini a ka ɲi jamanadenw yɛrɛ ma ani sigidadenw ala k'a mun diya e ka don ka bɔ papa ka muso kɛ e ma anw nɔ ye i ka dɔn groupe scolaire Amadu Aya Sanogo e m'a ye wa
ko cogodi chez vous là-bas à Kati allez sini ça c'est l'œuvre de mon grand frère aya ko la korire mais allez le tore baka scolaire Amadou Ayassane aya ko la kori ka bravo grand frère merci la josi amaba eba fo bravo angata Tombouctou awekado minye dwa queen labaina minye awekado jakulu mumbe nuba wele ko Malien tukur ekado awaminye uyewulika joke uka jakulu awa delegation ba utarakata awekado koro marabolo la kerengere na Tombouctou minye awekado mamingo ne wele bla uma no invitation o ekel ansar ekado awaminye o jakulu mimbe minye o communauté mimbe na nyema baye Mohamed Abdul Naseri ikado awa minye nyera la awele bla minye awakado tlesaba nyanye tlesaba sigikafo ani tlesaba baro wala sa awa lafia ani yirwa ani lakarab saka sabati anga jamana kono tugomina niye Malien tukur ka delegation ba minye anga kabaleni awakado no journaliste tutere Isa Kaba ikado awa minye oya ka kamera ona ka toroshu ani awekado akade bombela jeleche anaka teblalani ayere na nugo ate musha ko de kafokale musha ko minye awekado kado avion gono minye kukunda Tombouctou Tombouctou awekado kel ansar amanyema ba Mohamed Abdul Nasser ka wele do kanyeshi Malien tukur era jakulu mingo awekado beni kelea ani yirwa sira awekado ani jamana deun jamana ka kafokado nywana mamunu yo awekado kabina ka kale wati bina halbinu ba siraka o manyema awekado delegation nyema awekado Burama Jawara ale awekado izin son o PDG bismillah la josi wati mina awekado usera Tombouctou awekado minye nyametugu mobile tugu awasena mau bela gele koni awekado Malien tukur uyu kumbe ku dandani katanu ye dugu konna yorojme awekado minye ker ansar ekado awa minye umanyema oluka awekado oluyu bisimla ubishimla le awekado minye fole adatani minye adikado bisimla le bane ekado utarakata laje sogoro ni bara mi awekado baro aninyanye wala sakapma jamana inga minye awekado mabura fa bela jilefe minye awekado Tombouctou ka bola minye Kidal ka bola Menaka ka bola Gauka bola sokata se awekado Bamogoma minye ker asar mobe mbali yoro ani awekado nye faofa ubenywa sura awekado nitle saba mbara konana minye awekado abara Munga lakana balia mimbe awekado anga jamana kono no temera kaboy yiriwa sira ani beni kelea ani tigari nyama murani mbe gongo wuli be watiyele makodo tigari nyama ikado awaminye anika debe nase kase transition ma Mie awekado kensa ansar amanyema Mohamed Abdul Nasser akoni ajira kafo mie awekado delegation ba Malien tukur ani mama be kereka abu bela jele foku wala mando jamana ntike fo ye na anyere bakuma ke mie ikado awaminya ambe fenfela ni la pemana ni la fiamana ko ambe fenfera ka bela jele ngalonje mie Malien tukur amanyema Burama Jawara ayo fulila se awekado mie malima anyema ma lase awekado mama be keneka minye awekado kel ansar mau ama cheni muso demsa ani makoroba kerengena ukama nyema mimbe no Mohamed Abdul Naseri aye fuli ani tanni kabunya dakoro kani wulika jo ani awafaso denyumaya bo sanga abi bende nyina kana ikado jamana gono wa bi bende nyina kana ka dugula barakai minye mama me keneka Burama Jawara jira kafo angala janga tekadi nyama halbi angala janga ndebe ni tradition ngoni jena kwa laba abike awakado kujugu amulu de fo faso do ngu famude ko fo anga tradition ka alla kana kanya ka alla do kanya tradition ga se ka
fɛn min b'a to kɔngɔ ɲɔgɔnmaw bɛ yen kalafili n'a ɲɔgɔnnaw ni fɛn wɛrɛw la olu bɛ se ka ban cogo min na jamana kɔnɔ ko n'o tɛ ko n'an y'a kɛ cogo dɔ la k'an laban bɛ kɛ n yɛrɛ k'an yɛrɛ furu Ala kana o kɛ koyi o ma min ye aw k'a dɔn 15 ansar a maaw u ye foli lase aw k'a dɔn Maliyɛn tukuru maaw ma k'a lase ko hali bi bi y'u ka so ye bi y'u ka so ye sini don o don aw k'a dɔn n'u mago b'u la i k'a dɔn olu b'u ka bila la min ye aw k'a dɔn tile saba baara ye a kun cɛra bonya ani karama ani hɛrɛ kɔnɔ o ma Maliyɛn tukuru a maa ɲɛma Burama Jawara yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira dan tɛ awa nisɔndiya min na Ala k'an kunnaja Ala ka sababu ɲuman d'an ma Lajosi an bɛ fɛn fɛn la Mali kɔnɔ bɛɛ ni bɛn tɛ a bɛɛ fu Ala k'an kunnaja Yusu i k'a dɔn n'i y'o bila la preuve ale kuma min bɛ Yusu i k'a dɔn n'i ko k'an ka don da kelen fɛ ni k'a bɔ da kelen fɛ ma dɔ bɛ bi k'a tɔgɔ kɔni bɛ da la dɛ minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ tunkarankew ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale tɛ ka tunkarankew fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa ko baara min di bɛ a mɔ a bɛ n'a fɔ a tɛ baara in kɔni dɔ dɛ fasikɛ b'a ko tunkarankew k'u don da kelen fɛ ni k'u bɔ da kelen fɛ hakata min ye fasodenw min bɛ bi bɛ na n'u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔ kan bɛ wuli ka jɔ kɛ sanga ani waati dayirimɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na faso ye ni ka a yiriwa an bɛ waati min i n'a fɔ sisan minisiri min bɛ yen a fɔ i k'a dɔn Ag Ilen ale kɔni k'a tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da dɛ Al Mahamudu Ag Ilen a tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da ka sababu kɛ mun ye ko kabini danaya kɔni dara i k'a dɔn Abibu Sila kɔni ka k'ale kɔni kɛ au conseil i k'a dɔn des Maliens de l'extérieur o maa ɲɛma kɔni ye o ma taa jimi sira kɔni fɛ kabini utu kalo waati san 2021 bɛnbɛnw ni k'a dɔn wuli ka jɔw bɛ senna walasa i k'a dɔn k'a fɔ kana ni furugufurugu ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ min ye minisiri ye bi in na n'ale kan ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan maaw ka se ka don da kelen fɛ ale yɛrɛ fana bɛ ka fara maaw kan ni ka i k'a dɔn maaw kɔni fara fara o fasikɛ b'a ko ni dun ye jateminɛ kɛ bi in na ko kibaruya caman kɔni y'a jira k'a fɔ o wuli ka jɔ ka se k'a kɛ maaw ka don da kelen fɛ baaraw ka se ka sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ sanko ta tunkarankew i k'a dɔn ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wuli ka jɔ la bi in na a ko Abibu Sila n'a ka cɛdenw b'o wuli ka jɔ kɔnɔna dɛ walasa i k'a dɔn yiriwa kɔni ka se ka na n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalafili kɔni dɔgɔdara a bɔra dɔgɔma kuma caman hali n'a sɔrɔ bɛnbɛn bɛ a ko kɔni jukɔrɔ ni danaya dara ka bi ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛma kɔni ye ko k'a to a ka se ka baara kɛ bonya ani karama kɔni kɔnɔna na nka o ko senkɔrɔmacɛliw baaraw de bɛ senna bi in na i k'a dɔn k'a fɔ minisiri n'a ka jɔw kɔni fɛ walasa ka baara tiɲɛ maaw kɔni bolo n'o tɛ tunkaranke mun bɛ kɔ ka bi caman bɛ gɛlɛya minɛ kɔnɔ caman bɛ gɛlɛya kɔni na bi in na sanni wuli ka jɔ ka taa ka se k'olu ka gɛlɛya kɔni furakɛ u bɛ ka sira wɛrɛw de ta ni ko olu kɔni bila ɲɔgɔn na ni kana ni kɔ fara-farali kɔni ye u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min sigilen bɛ a ko kama walasa wuli ka jɔ ka na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni gɛlɛya ka se ka sabati a k'a ka cakɛda bi k'a tɔgɔ bɛ maaw da dɛ jɔn ka cakɛda minisiri min bɛ yen minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ fasodenw ni fasoden mun bɛ kɔ kan olu ka koɲɛ kɔni ɲɛnabɔli ma Yusu k'a bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ka a dungɔnna ye maa mun bɛ baara kɔni ɲɛdɔn a bɛ n'a fɔ a bilalen bɛ baara min na k'a tɛ baara ɲɛdɔn dɛ ko n'o tɛ fasodenw bɛ yɔrɔ caman na bi mun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ la fan caman fɛ hali n'a sɔrɔ a taara taama kɔni kɛ dugu naani kɔni na Yusu maa 36 tun bɛ i k'a dɔn Baraza Congo Brazzaville Yusu Kinshasa i k'a dɔn k'a fɔ maa 68 bɔ ɲɔgɔn maa 60 i k'a dɔn Douala Cameroun na min bɛ tali kɛ fasodenw bɛ Gabon ko caman fana bɛ yɔrɔ caman kɔni na Yusu nka a ye taama mun kɔni kɛ ani maa mun yɛrɛ sera ka ɲɔgɔn ye ko maa bɛrɛ bɔ koyi alors que a kan ka bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan bonya ni karama kɔnɔ maaw ka se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ k'an bɛ don min komi bi monsieur le ministre k'a tɔgɔ bɛ da la maaw kɔni k'a fɔ k'a bɛ k'u ɲini k'u bɛn k'a bɛ ka na ni farafarali ye a n'a ka tɔnko kuma i k'a dɔn Madu Kulu nin y'a ka fasiri la preuve kɔnɔ bi la preuve ni ale bila Lajosi an bɛ taa ni preuve ye sugu la min ye k'a dɔn an na taa groupe commercial an na taa Ablaye Mayiga fɛ yen min ye ka tila ka taa pharmacie Croix Verte la ka taa k'a dɔn Libito min ye Lajosi Kayba Jabate an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn fo y'a fɔ Kayi ka Kayi gouverneur fo k'a dɔn Musa Bala Sumare an k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn an ka taa sugu la dɛ ayiwa Yusu i ka dɔn an bɔra sugu la an bɛ kanubaw fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba ɲuman ma nin waati in na i ka dɔn a bɛ zɛrɛni na Kanya Aja Sanogo an b'a fo ni ka wale ɲuman dɔn madame Astou Touré Wilidafu la an b'a fo nin waati in na ka Wilidafu musow bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn Danti foli min na nin waati in na ka kanubaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan
kuruketokaw amu fo ko walimando bafin posla e kaddo Bokar Keita naka cedon amu fo ozo farado ka fo ka walimando amanyina abara nywan shikoni watina ubeka e kaddo ka fo aname amu fo ningu walimando ukatimina janu ka wulika jola lajosi awakado sebe andi do akono anga do akono Nando na kono minye awekado Premier Ministre koro Musa Mara awekado minye akoni ablara critique la mwaka bulugane wabu nye koro fana ni kuna foni mbora kabi ende pana awekado kunu ula dafeza nendo nubangwalo tulimwa ande konondo minye awekado Musa Mara ye ukone awele awekado minye pol ekonomige yoroe mami nienga na munge awekado awanisi katika kera ay bi wele ni yoro ko fale na miye awkado Musa Mara dorete awkado miye communicat district de Bamako dugulo ko dobe mi ngamina mi nakara sa 1998 miye 2009 miye awkado anga premier ministre koro awkado miye nyera la ko akoni awkado critique la mau a unye sideno amade awkado contrôle judiciaire ka segasegali bulu daka kiribina kunga miye ni masoro dore fe miye awekado mado de koniye awekado Musa Mara kova ka foko fo usage et faux miye na bolo sera awekado jamana ka fema miye awekado 1998 2009 premier ministre Musa Mara ikado awamiye ni komini na awekado akonungu done mbe miye awekado nyera dugulo nyaga mindo kerae ajira kafo ko dugulo nyami awekado ko anyibala akawati la o mingera sa ikadu yo Musa Mara wele miye awekado premier ministre koro uko ni awele kabla awekado kusumana de contrôle judiciaire ikado kabla critique la moko boloka miye awekado ningonye ajira ledo kafo awekado miye nyera la ko akatani ngasigi awekado ako noya awekado awaminye ataro je ukanga lado ikado awamiye communicate labi ibai kafo awamiye mawara be olufana be awakado olufana minene do de ngani ko bela jelela ko di masro dore fe minye awakado dugoloko ade dugolo nyaga minchugo wakado awamiye mawma ko de nyinyira ni na aska kabila fiew ko mbi seme mo kora liseba denena ala ka nguno ja amen ko golana mara wala ikado ingala rasare akugelera Yusu fasiri ametanai aneka maka ayusu ikado mana babi ako minye ikado kafo babi na ka chedonye sanwosa ikado bebara mimboloda no betalike ka jonjongo ninda ka di fasodo mo fasodo mumbe no sego no jamadira bela jeleke fasojo baro sabatili nyuma ko nina fasirike ba ko uya kene dayele ko kurakunde barisabula sibiri do ikado kene ba ngoni dayele na mawela fa bela jelenve oninga jonjondi maumo sibiri kunye kalo kle muga ane wolon fly novembre kalo samba fla ane muga ade kele akara dunon jigiso mimi wele ko ikado onomo yusu ko ndara jonjon ko ndaka di maumo nega mak golden people 2021 minye kado ministry chama mbap me akene kono ministry mimbe no nyeshe me farikuru nyana demo afo Musa Aga ale pembe akene kono atayer ka faro oka minye kado ko Iridiwan Ag Mohamed ministre commissaire yusu chargé de la sécurité alimentaire ale pembe ikado ka fo akene kono ina fo ministre wara fana yusu no betali ke local ko ministre madame Siribe Dede Ousmane ni bela jele pembe kene kono yusu ka faroka ikado ma ba chama mu nuru koni jose kono ngulo kono va mi betali ke muru sumanona ayere pembe kene kono na le ikado ka fo ayere baranyu ankore abara tardi ambaranyu ando abese kana femola awo abese kana fembola ale pembe akene kono madame Cissé Astantra Wore no betali ke kado ala mahina na sumala Cissé furumuzola ale pembe kene kono madame Lobo Traoré ala mahina na Amadou Toumani Touré ale furumuzo do yusu jonjon dara kadi nunu bela jele kono mo patrike ba ko meilleur artiste de l'année yusu kado o jonjon dira joni nyoma a Ibawan dem serim biya ngana do de awo aye jonyo soro awo Ibrahim Sissoko na be wele ko Ibawan a glaja ikado ka fo luka glaja chokoroba yusu ikado ka fo mi metalike kangu musala king kangu musa wala king kangu bafoteni
Youssou ale kɔni ye jɔnjɔn kɔni sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ i bɛ Michelle Obama dɔn wa meilleur artiste féminin n'o bɛ tali kɛ Bikini Bagaga ala de i y'a formé dɔrɔn i ye Obama muso formé baara banna sa o deni in kɔni a ta muso in dayɛlɛ dɔ bi dɛ a ye faransiw o tɛmɛnen kɔ a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ trophée prestige i bɛɛ k'a dɔn ko ka dogoli bɔ la ni k'a da kɛnɛ kɔni nka maa min y'a da i b'o dɔn wa Safiyatu Safi Jabatɛ Kitakaw ka Safi a Youssou k'ale wulila n'o saraba ye Momo Safi Youssou o tɛmɛnen kɔ l'entraîneur malien Mohamed Magasuba ale kɛra i k'a dɔn meilleur coach de l'année i k'a dɔn u ye jɔnjɔn da k'a di a mɔ Youssou n'i ye nin ta k'a lajɛ cɛbaw ni musobaw sanga ani waati u kɔni bɛ i ka dɔn olu kɔni fana u ka baara kɛcogo ɲuman kɔnɔna ko b'a jira k'a fɔ k'e bɛ baara la i bɛ jɔ i yɛrɛ la wa ayi dɛ ne ka Macky ka laɲini ye jumɛn ye u bɛ munumunu salo kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka galabu don maaw la i kɛra cɛncɛnbɔla ye o a bɔ ladiriya kɔnɔ i b'a fɛn fɛn la i bɛ fɛn fɛn la i bɛ Babi don Babi wa hakili min bɛ Babi la i bɛ jamana in di Babi ma a banna ko cogo di sa Babi i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kɔni kɛra kɛnɛ wasalenba ye maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ walasa ka kɛnɛ kuncɛ minfɛn sumalen ni kɔnɔgiriya fɛ Van Guitar n'a ka guitare kun Allah Ndesane wallahi ni min ka jɔnjɔn dira Van bɛ guitare fɔ ministre sigilen b'a se yɛgɛyɛgɛ kunkolo b'i lama Ndesane a bɛ kɛ cogo di Van Guitar n'o bɛ Modibo i k'a dɔn k'a fɔ Konate ko fɔ anw Sikasokaw ka Modibo ale de ye kɛnɛ in ɲɛnamaya i ko cogo di a banna n bɛ min f'i ɲɛna ne ka maaw u bɛ baara min kan n'i ye ka galabu don fasodenw na u cɛsiri ka mɔgɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen i bɛ fɛn fɛn na ani maakɔrɔ minnu bɛ yen entrepreneur don artiste don i kana jɔ i ka baara la olu bɛ encourager ka tila ka yirila k'a fɔ a faso denw ɲɛ b'i la o hakili b'i la a tɛ tɛmɛ o kan o ma ne ka maaw k'u fo dɛ Lajɔsi ne an bɛ Babi fɔ a ka timinadiya n'a ka wuli ka wallahi sanga ani waati Youssou yɛrɛ ye kɛcogo ɲuman ni foli ka wa an bɛ jɛkulu organisé ka ne ka Macky bɔ dɛ a baara banna organisé don dɛ Lajɔsi min ye an ka taa aw k'a dɔn min ye douane na aw k'a dɔn min ye minan o taara ka di douanew ma balontan minɛnw maa ma nin kɛ dɛ i ka dɔn malidenw ka Banu Magaji Bernard Tapie min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la malidenw ka Bernard Tapie i ka dɔn priorité a ye nin sɛbɛn maa min bolo nɔ don o ye Seyri Jara ye a ko awa min ye a dogolen tɛ maa si la bilen min ye Banu Magaji i ka dɔn balontan a yiriwali sira min ye aw ka dɔn sanga ani waati ale kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ wa a b'i jɔ nin yɔrɔ fɛ a la dɛ nin kɔsa in na sa min ye a ye aw ka dɔn Sudan dolaw ka taa se aw ka dɔn samaraw ma n'o ye karamɔgɔw ye ka taa se shɔtiw ma min ye aw ka dɔn sujɛtiw ani maaw jew i ka dɔn maaw a y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka aw ka dɔn ka taa di douaniers ma an bɛ match dɔ ɲini an ni douaniers cɛ kɛ e ko cogo di on va jouer contre la douane e ko cogo di mais an kan tɛ u ka joueur ba ninnu ma dɛ ceux qui sont b'u ka service da wa n'o kɛra DG yɛrɛ bɛ jouer Amadu Konate dɔ bɛ yen ko enquête la Dramane Jakite o bɛ jouer i y'a faamuya b'a la Mohamed Traoré o bɛ jouer Tumani Jara o bɛ jouer Ousmane Seck ale bɛ jouer ani dɔ bɛ yen ko Gimba n'o de don aw fana Gimba bilen o ye balontanna kɔrɔ ye dɛ sisan sa vous les vieux mɔgɔw vous allez jouer alors Gimba douane na ale ye balontan ale ni vieux patron mais e yɛrɛ bɛ jouer suis e bɛ jouer ale bɛ jouer kɛ ne bɛ jouer renouveau fɛ Moro il détient toujours Moro gardien don dɛ Pomba yɛrɛ an y'ale gɛn ka bɔ entraîneur ya la défaite cɛyara an bari sogoba bila yen a nata na Lajɔsi min ye aw ka dɔn Banu Magaji a ye fɛn minnu di i ka dɔn maaw complet 2 min ye aw ka dɔn tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn sous-vêtement i bɛ min don ka voyage kɛ ani aw ka dɔn samara paire 20 ballon norme FIFA min bɛ taa aw ka dɔn min ye Messi bɛ min ta o ɲɔgɔnna min ye aw ka dɔn o 4 Cristiano fana bɛ min ta parce que c'est les deux parties il faut pas que
wele wa ko la jo stara fa do fa ka fa do to abana min ye avocado ayen nin laje min ye douane bora avocado min ye banu magaji u ya bisimila kerengerena la avocado douane nyema ba no ye Amadou Konate avocado min ye nyera la avocado aye banu kumbeni bonyani karamai ani avocado douane chamamba min ye avocado Amadou Konate ajra kafo awa min ye banu magaji kado wolente mashila min ye aye min ye balonta farkulu nyenaje ni farkulu nyenaje fo ibi kene ya ko fo ni farkulu nyenaje fo ibi ben ko fo wa be armado kala kado nywana o ko banu avocado bela jele ba do no barai bela jele ba do avocado ni kene ya ani sudan durasi yirwali ko na ninge ati bala ale la ko olu ko ma fo sanga ani wati ikado ko ni avocado kokorai ko ni madam nabi abada bada mi asidwane banu magaji avocado abaseko ana damayira ke ota ko sete avocado douane ka kere ga ikado awo minye demene do ka jira ka fo hal bisina dolati minye atseka ke farafara le chukochi abseka kani bene anu anje atete moka dete ikado aye banu magaji fola banu magaji ko ya jira ka fo halbi aleba ni alafe ningoye alaka sijani kerati halbi ko tebene ningoye ni ambe avocado jabana ikado ka sigile no avocado fendo kane ko douane o sigi sumba do ikado olu ni debe kaka mi avocado mo aye tachi blage ani boya lese Muhammad Dugarama ani kado avocado agboya ikado awami nyerela o ya ire ka fo awami balonai ko abese ka ke avocado ka armado kala ka do nywana umma avocado ni ma flamunu flani ikado banu bagaji ko ka tase dejema ubela jele ko ya jira ka fo ni ala sonama ni avocado nyerela olu da ko sugo bela jele ke ni asidwan a jorob siga ngolo fa anga awa senantula ikado awa oche boyoro la chukobina bakara ni soni ja ani boya ani awa karamai seri jara yale ka fatira ya ba priorité ko barakai yusu ikado ka barakala bela jele fu ka bela jele wala yimondo o wati ko ni meki sense wati corona Abdou Kulubali sigida yele manyema ka fo ninga wala yimondo ase ko nana ni wati na me fulidi kado yusu aidara mo masika ka yusu amba fo ka wala yimondo mimbe talike samasa bazen ko na butigla ikado ka fo baranga bugula Alassane Alfousseni be ambu bela jele fo flanu ayusu itu donga bonyana de ambu fo wala yimondo ikado danti fulimina ni wati na o ka kanumba bela jele fo ikado wulika jo ke baw abo sori ke baso amba fo anga fo ka wala yimondo anga sori Messi ambe la josi yera la mena jena tigala mam Messi yokoy chuguri ay minge sana ngata Messi ta ame nyama jaw fo ni watina na nyama fo ambe assistant to la fo bismillah Messi way phénomène le meilleur joueur ika sowo ikana sowo ajara badiwo Messi se ballon ajara nabaru Messi se ballon ajara zakaru fombayo Messi se ballon aldak ajara marsugo bayo Messi se ballon nangama ama nangama ko be chugodi Messi ye nangama ko to ba sunazro chugodi ko cheri manganari awu ya fote me ko ni senta na mangala ala e femin la mabo je ma chama ko ni ngonta ayre sani ko do ko Maradona do ko Edson Arantes do Nascimento Volcan Pele ango Messi ma ga chugodi no Messi sariga kanot nebe miri a forme nung mechi kom na kaneto balona na bakita nu ngani vie pato jalo wa su ya mi ko ngoro mfara ko go chen deta mo mtalweri vie pato jalo yin ga aja sumano che mbalon tan to ni forme ni ben Messi ora to ilege su ni Messi lenge su ora to do ko balon dan fora mar ndaw ko no te kan me gay asra be ko yobuna na che aga wuli ka balon daro ayusu ikado ka kanumba fo ku wala yimondo ambe Suleiman Balo fo ni watina amanyina ikado Isa Balo ko wala antorola ikamundo ni ngana musoge ya ambasi fo ma kwa folo muso babolo ba mi ntewa to tlonga sumen sebela ko ma ba mi teya ba mi amba musoye nu ma dama ka su fe yala da bla maine
a ceni mina cani na ma ka cani na ma cogo a cena yɛrɛ a cogo di ali baba sɔrɔ ka wari tɛ mugu dilanbilen ne ta baare ne togu na ka wari fara ɲɔgɔn kan Yusu ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati in na an b'u fo barabara foli danti foli min na lamɛnbaw ni filɛlibaw tonton Sedu ko a ka foli f'i ye Elvis la an b'a fo ka waleɲuman dɔn lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan k'u tulo gɛrɛsɛgɛ kɛra nin waati in na an n'a f'u ye sa k'u k'an bɛn waati wɛrɛ